sɔgɔmada fɛ foli an b'o bila ka taa di an lajɛbaga kelen na bɛɛ lajɛlen ma aw mana kɛ yɔrɔ yɔrɔ ni sanga kɔnɔna la ko bɛɛ lajɛlen ka i bisimila renouveau sɔgɔmada kunnafoni kɛnɛ sigira aw ye bi ye alamisa ye février kalo tile 4 san 2021 an nisɔndiyalen bɛ aw bisimila ko kura a ka ɲɛ ni kunnafoni caman ye an bolokɔrɔ k'a lase aw ma i n'a fɔ ladala ko la min b'a to aw ka kunnasiri o bɛ ban k'aw to fo aw jabala la solika wuli kɛbagaw ni aw de ka kɛnɛ aw mana sigi ni kɛnɛ kan a tɛ ɲɛ fanga aw fo sabula solika wuli ale ma nɔgɔ aw minnu bɛ nɔ ni wagati kɔnɔna la ko aw sera aw ka baarakɛyɔrɔ la n'aw sɔgɔlen don renouveau télé la aw bɛ ka renouveau matin lajɛ an bɛ aw fo aw minnu fana bɛ anw lajɛ sɔgɔnaw la don o don an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo an lamɛnbaga jɛkulu an tɛ ɲina aw kɔ radio renouveau lamɛnbagaw aw ni sɔgɔma radio ɲɛlɛnni ka bɔ segu an bɛ segu n'a lamini ka foli kɛ sɔgɔmada in na radio bɛnkan ka bɔ kerewani radio tiɲɛdugu ka bɔ jura radio futa ka bɔ yanfoyi la radio bɛsago ka bɔ kucala radio kanaga ka bɔ joro radio kumakan ka bɔ bila radio jigiya ka bɔ san radio naro samaya ka bɔ ɲɛwulini radio danbe ka bɔ bɔrɔn radio faso kanu ka bɔ welesebugu radio nciba fm ka bɔ katifa lajɛ radio nema fm ka bɔ kasaro radio tolérance ka bɔ mopti radio miracle fm ka bɔ buguni radio kusata 2 ka bɔ jalakɔrɔbugu radio altakadum ka bɔ sikaso site internet mali bamada ka bɔ faransi an bɛ lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ bɛɛ k'i bisimila bi alamisa renouveau matin ale kan o la sɔgɔmada in na jɛmukan kɔnɔna na an bɛna kunnafoniya minnu lase aw ma bakurubaw la olu de filɛ nin ye ani isa kaba siribe bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ décryptage kɔnɔna la a bɛna ka na kunnafoniya di aw ma fɛn min ye transporteurs ka lafasa jɛkulu ye olu ye baara bila kɛ kunu min yɛrɛ ye mɔgɔ caman degun kosɛbɛ ka kɛɲɛ ni minisiriso min ɲɛsinen don taa ni ka segin koɲɛw ma ale kɔni wajibiyara a tun ye laɲini min kɛ ka se ka o bɔ a dɔgɔkɔrɔ k'a bila février kalo tile 17 la o la k'a ko kɛra cogo di ani isa kabasiri bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ décryptage kɔnɔna na a bɛna ɲɛfɔli kɛ sɔgɔmada in na aw ni Bouakari Yaliko bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ ale min yɛrɛ ye CDR maa ɲɛma ye u y'a yira k'a fɔ ko CDR kɔni bɛna caravane ba kɛ sini juma ni ala ye o yira an na caravane kun ye jumɛn ye ani Bouakari Yaliko bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale bɛna ka na o kunnafoniya di an ma ko gɛlɛya ko fɛnɛ donnen don agence de communication ko la o la k'a ko kɛra cogo di crise jumɛn de wulilen don tuguni aw ni Maliki Konate bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ ale bɛna da don la ka se ka ɲɛfɔli kɛ min b'a to aw bɛɛ lajɛlen bɛ faamuyali ɲuman sɔrɔ Alexis Kalanbirima sɔn mun de ma bi sɔɔni o bɛ yira aw la kɛnɛya kunnafoni o fɛnɛ bɛ an bolokɔrɔ k'a lase aw ma Sori Ibrahima Diallo fulakɛ sɛngɛbali ɲinabali siraba kunnafoniya bɛ ale bolo sɔɔni dɔrɔn ani ale bɛna ɲɔgɔn lasɔrɔ anw yɛrɛ ka honorable Amadou El Konare ale ka labɛn bɛɛ lajɛlen sabatira ka don kibaru lase aw ma bamanankan cɛ ɲin na honorable ni sɔgɔma i ni sɔgɔma Fanta Tumuta denbaya ka kɛnɛ bamananw b'a fɔ ni ce tubabu b'a fɔ bonjour anglais b'a fɔ good morning baasi t'i la magana min bagan b'a fɔ salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh aw kuma bi mai baasi t'i la mais ala tanu i yɛrɛ k'i bisimila bi sɔgɔmada in na Fanta Tumuta an nisɔndiyalen dusukun kamkamile ka sabu kɛ Mali ye sebaya sɔrɔ ka taa final la nka bi kɛra an ka wolomasiri tabaw kan kunun sɔgɔma fana hali ni ma sɔrɔ k'a fɔ sebaya ba sɔrɔla u fɛ nka nin ye dusumankamu ani nisɔndiya fila ɲaamilen ye bi tubabu b'a fɔ ko on fait avec alabaaraw don fɛn min ye an ka finitigilaka minnu tora nin ko in na an bɛ dugawu don kɛ u ye ka tasi bila kɛ ka ɲɛsin u bɛɛ lajɛlen ma banabagatɔw ala ka kɛnɛya di olu ma fɛn min ye Mali samatasegaw ye an bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen don an b'a fɔ ma ko félicitations ko bravo Amadu an bɛ dugawu de kɛ fɛn min ye nin coupe ye an ka se ka nana ye an ka ba Maliba kɔnɔna la an ka n'o o fêter renouveau matin plateau kan ministre yɛrɛ bɛ ɲini ka karamɔgɔ don ka don kɛnɛ kan a bɛ kɛ cogo di fa bɛ pan kunkolo bɛ se so sanfɛ oui ni fɛn min ka di mɔgɔ ye a bɛ dɔn i tagabolo la ko Aiglou ma ko félicitations ala ka tɔ bɛɛ lajɛlen nɔgɔya sisan anw bɛna an ka baaraw daminɛ ni wagati bolo da cogo ye ni o ye météo ye wagati ale boloda cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la sankolo o jɛyalen bɛna to Mali marabolo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la funɛnɛ fiɲɛ bɛna ci an ka marabolo bɛɛ kɔnɔ min yɛrɛ fanga tɛna bonya kosɛbɛ gɔngɔnbolo bɛna kɛ Mali marabolo dɔw la i n'a fɔ ladalako la min bɛna kɛ sababu ye ka gɛlɛya fitinin don olu ka yɔrɔjan filɛli la tilega in na température boloda cogo filɛ an ka marabolo kɔnɔna la Kayikaw tilega in na olu ka température hakɛya o bɛ t'i jɔ degré 39 na Kulikoro ani Sikaso olu fɛnɛ ta bɛ kɛ degré 39 ye Sikaso Segu
tilega in na olu ka temperature hakɛya bɛ t'i jɔ degere 37 la Tombouctou ta bɛ kɛ degere 34 ye Gao tilega in na olu ka temperature hakɛya bɛ t'i jɔ degere 35 la Kidal olu ta bɛ kɛ 33 ye Menaka tilega in na olu ka temperature hakɛya o bɛ t'i jɔ degere 35 la Tawudenikaw ta bɛ kɛ degere 30 ye Bamako district kɔnɔna la tilega in na temperature hakɛya bɛna kɛ degere 37 de ye Bamako n'a lamini bi sɔgɔmada in na kɛnɛ cira nɛgɛ kaɲɛ 6 o tɛmɛlen ni sanga 58 ye tile bɛna bin Bamako n'a lamini na nɛgɛ kaɲɛ 18 o mana tɛmɛ ni sanga 33 ye ni wagati boloda cogo ye ka di aw ma a kun ye aw ka se ka aw ta ni aw bila dɔn an bɛ Ala deli halisa Ala ka bi alamisa tile hɛrɛ di an kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'an kisi ka bɔ gɛrɛgɛrɛ ko olu tɔɔrɔ ma Amadu El Kunare bɛ aw bisimila sisan don kibaru kɛnɛ kan ko kunnafoni ale tɛ dugu min na o ye dibimayɔrɔ ye honorable kanubagaw bɛ fɛ ka dɔn kibaruya jumɛn bɛ an ka jamana kunkan fo ka taa se jamana kɔkana ma kibaruya kun fɔlɔ o ye nisɔngoya kibaruya ye Fanta Tumota min ye i k'a dɔn k'a fɔ Mali finitigilakaw bi kɛr'u kan kunungo Boni Douazan ale mara la min ye Mali finitigilaka cɛ 9 bɔyanko olu bunɛna u ni la min ye maa 6 ka olu sɛbɛkɔrɔ jogin juguw fa fɛ maa 20 kɔ u y'olu fa min ye dabalibanko ye u ye k'a dɔ kɛlɛkɛ mobili blindé dɔ tun bɛ Bamanji ninnu bolo an ka finitigilakaw n'u jɛɲɔgɔn force barikani kɛra sababu ye ka mugujugu fili o kan ni o fana bɔsi u la u ka maa caman fana bunɛ u ni la ko kɔni labanna Mali ni a jɛɲɔgɔn ka sebaya kan an bɛna kuma o kan sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kɔnɔna la farikolo ɲɛnajɛ nasaratigɛ la Mali ale ye sebaya sɔrɔ kunungo Laginɛ Conakry kan hali ni ma ɲɛ k'an bɛɛ lajɛlen balimama ye nka tolantanko la hali ni filaninw ye ɲɔgɔn sɔrɔ sebaya bɛɛ lajɛlen bɛ o ɲini an bɛna o fana kuma o ko kan bi sɔgɔmada in na don kibaru ale kɛnɛ kanan na n'an bɔra yen nɔ kiri ni wɔyɔ sɛbɛkɔrɔ wulila kunungo a ma sɔrɔla k'a fɔ hakilina dɔw taara péage saraliko la jamana kɔnɔ o ma bɛn transporteurs ma n'o ye dugutaa matarafabaw ye olu kɔni ye Bamako haka jan Mali fan caman olu baaraw sosoro kunu sotaramaw jɔra kaki min ye taxi ye olu kɔnɔmaw o fana bɛɛ lajɛlen samana ka bɔ ka bila ka tɛmɛ n'u yɛrɛ ye min ye parantiw ka wuli ka jɔw ye ka kɛ ni ko in yɛrɛ dusuma kasa dɔw sɔrɔla ko la Amadu Jara bɛna ɲɛfɔli kɛ min ye ministre yɛrɛ fana ye hakilina kura dɔ ta ko la Yusuf Kulubali fana bɛna o ɲɛfɔliw kɛ kibaruya tɔ caman bɛ minnu bɛna fara ninnu kan bi sɔgɔmada in na bi ye walamisa ye anw fɛ togoda la i k'a dɔn a bɛ fɔ bɛɛ lajɛlen ka alamisa ni kelen juru bɛ masa Ala la anw ka kɔɲɔkɛdenw ye bi alamisa ye minnu bɛ furu siri bi ko Ala k'a bɛɛ lajɛlen ni si bɛɛ maminaliw ni furusira taama minnu bɛ ka kɛ bi Ala k'a bɛɛ fana ni sababa bɛɛ nin y'an don ka ye bi sɔgɔmada in na don kibaru kɔnɔna la aw ni sɔgɔma walawalaliw bɛna kɛ aw ye ladiriya kɔnɔ Saga 27 bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 ka nin waati na jifale o bɛ ɲamana a bɛ torodo o bɛ kalifabugu o bɛ Ciba commune rurale Daban Bosofala fɔ ka se Dio Jako nɛgɛla ale commune kɔnɔna la an b'a fɔ aw ye ko aw ni sɔgɔma bi sɔgɔmada in na a y'aw bisimila bɛlɛdugu ka fɛn o fɛn bɛ Bamako ani Mali kɔkana na n'u b'a la k'an filɛ an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye ko Ala ka bɛɛ lakana ka tukanw nɔgɔya waasa u ka se k'u kɔfilɛ sigidaladenw na mara bɛ se ka yiriwa cogoya min na a y'aw bisimila an ka bi sɔgɔmada in na don kibaru kɛnɛ kanan na an bɛ min baaraw dayɛlɛ ni bingani wale min kɛra anw ka finitigilakaw kan kunungo sɔgɔmada fɛ nɛgɛ kaɲa 6 sanga 15 i n'a fɔ an ka jamana gouvernement ka minisiriso min ɲɛsinnen don lakanako ma ale y'a sɛbɛnciya cogo min na k'a fɔ kunungo sɔgɔma joona fɛ jugu kɔni balila ka taa mugujugu kɔni fili an ka wolomasiri tabaw jabala min bɛ Boni Douazan ale mara kɔnɔna la mugujugu fili a fanga bonyana kosɛbɛ sabula u mɛnna ɲɔgɔn na ka sabu kɛ u nana bili min kɛ an ka juguw kan ka sabu kɛ marifa jugu min tun bɛ u bolo ka fara min ye blindé ba kan min yɛrɛ kɔni tun bɛ ka mugu fili a seko ni a damayira la an ka finitigilakaw kɔni ye fɛɛrɛ bolo de sigi sen kan i n'a fɔ an ye kibaruya minnu sɔrɔ ka se ka wulikajɔ sabati ka sebaya sɔrɔ juguw kan tuguni o kɛra ni fɛɛrɛ bolo minnu ye o ye k'a fɔ juguw kɔni nana ni fanga min kɔni ye cɛdenw y'u yɛrɛ sɔrɔ tuma min na wulikajɔw sɛbɛkɔrɔ sabatira ni ka taa don jugu ninnu na min kɔni kɛlɛ mugu jugu senfɛ an ka finitigila ka maa 9 olu bunɛnaw ni la maa 6 olu kɔni joginna maa minnu joginna u y'olu ta
Mali ani MINUSMA ka sanfɛ pankuru na ka se ka taa n'olu ye Sevare u bɛ se ka furakɛli jɔnjɔn sɔrɔ cogoya min na juguw fa fɛ su bɛɛ lajɛlen ma se ka compter nka min kɔni yera an ka faamaw fɛ o ye maa 20 ni kɔ ye olu kɔni bunena u ni la ani blindé min tun bɛ Bamanciw bolo min yɛrɛ ye dabalibanko ye sabula kabi kɛlɛko in daminɛna u kɔni mina ni marifa cɛjugu ye nka ka se ka blindé yɛrɛ sɔrɔ ka na mugujugu fili o kan ni an ka kan dagaw kɔnɔ ko nin y'o siɲɛ fɔlɔ ye maa bɛ se ka kala turu min na maaw b'a la k'u yɛrɛ ɲininka ni kɛlɛkɛ blindé jugu min yera Bamanciw bolo kunun ale bɔra fan jumɛn fɛ jɔn ye o d'u ma o fana ɲininkali tɔm sigilen kan maa dɔw y'a jira u ka jate kɔnɔ ko waati dɔw kɛra kabi waati jan jugu kɔni tun bɛ sebaaya sɔrɔ an ka finitigilakaw kan san tɛmɛnen waati mun na ko tun bɛ k'a dɔw bolimafɛnw ntaraki o waati ninnu na ko maa bɛ se ka siga o dɔw la nka olu tɛ kibaruya ye maa bɛ se ka kalaturu min na da cɛmancɛ la salula dalu jɔnjɔn tɛ anw bolo ko nasiratigɛw la nka min kɔni jɛlen don i ko tori tigɛ o ye k'a fɔ farafinna jamana minnu bɛ nin waati na ni Bamanciw kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Al-Qaida n'a jɛɲɔgɔn jugu ni Yagun ka jɛkulu bolofara ninnu minnu bɛ colo la o yɔrɔ ninnu kɔnɔ o kɔni b'a la ka waati ni waati ni jugu mago bɛ marifa jugu minnu na u b'a la ka olu folofolo ni jamana damadɔw ni ɲɔgɔn cɛ a n'a kɛ n'u kɔni ye blindé ninnu kɔni kunsin an ka jamana ma nin waati in kɔni na kunungo ko la nka finitigilakaw tɛgɛ sera ka da blindé kofɔta in kan kosɛbɛ minɛ dɔw tiɲɛna fana an ka kan kɔnɔna la i n'a fɔ bolimafɛn dɔw ani minɛ caman wɛrɛw i n'a fɔ nɛgɛjuru siraw olu ka basiw minnu bɛ yɔrɔ kofɔta ninnu na a yera k'a fɔ Faransi finitigilaka barika ni olu kɔni ye dɛmɛ sɛbɛkɔrɔ kɛ kunun ta in na kosɛbɛ sabula olu de ye pankuru drone fili sanfɛ o min kɛra sababu ye ka jugu yɛrɛ kɔni ka kɛlɛ tiɲɛ u bolo kosɛbɛ a yera k'a fɔ Mali ale woromasiri tabaw ni Faransi ka tigɛ di ɲɔgɔn ma sebaaya min sɔrɔla kunungo a jonjo fugula bɛ taa ni k'a bila olu fila kunna a ko kɔnɔna la Mali faamaw y'a yira k'a fɔ ko hali bi n'a ka bi wulikajɔ bɛna kɛ jamanadenw ka u hakili sigi ko nin tɛna finitigilakaw segi u kɔ k'u bɛna to hali bi laɲagari ni fangasɔrɔ yɛrɛ hukumu kɔnɔ ka se ka Mali ani a ka dugukolo korokara bɛɛ lajɛlen lakana ani jamanadenw ani u bolofɛnw ka olu lakana cogo ɲuman na i n'a fɔ bataki min bɔra an ka jamana faama ɲɛmaw fɛ lakana ko nasiratigɛ kelen kɔni na sɔrɔdasi ɲɛmaa minnu bɛ yen maa caman bɛ yen u ko laɲini min b'u bolo bi o ye bi olu mako bɛ Mali den kelen kelen bɛɛ lajɛlen ka dɛmɛ na k'u kɔkɔrɔ don jamana lakanani la politiko samasabali minnu bɛ u ka da kɛrɛfɛ faso lakanani ye bɛɛ lajɛlen kunko ye hali ni y'a sɔrɔ hakilinaw tɛ kelen ye politiki nasiraw ni jamana maracogo siraw fɛ nka an ka faso lakana bɛɛ ka sunan ka gɔrɔndɔ i sago ni dama la o lakanako ka kan ka kɛ numanfɛnma ni kinifɛnma bɛɛ lajɛlen kunko ye an bɛ waati mina iko sisan min ye k'a dɔn k'a fɔ o laɲini kɛlen don jamana faamaw fɛ n'an bɔra yen fana min ye k'a dɔn k'a fɔ narakaw fɛ olu ka gouverneur kunun an ye jaw yira a la ale bɛ wuli ka jɔw la a tagali ni sisan cɛ waasa ka se ka nara kɔnɔna ko ɲɛw faamuya jango a lakana ko nara min ye dugu ye dugu min fana bɛ Bamanci bɔda yan fan fɛ sabula Wagadu kungo da bɛ ale yɔrɔ ninnu kɔnɔna la o wuli ka jɔw n'o jateminɛw bɛ sen na gouverneur colonel Amara Dunbiya fɛ nin waati ninnu kɔnɔna la n'an bɔra yen an y'a fɔ ten tɔ kibaruyaw la nisɔndiya filanan bɛ tali kɛ Mali ale ni la Guinée Conakry olu tun bɛ ɲɔgɔn na Camerounkaw fɛ kunungo Siani ale kɛnɛ kan na Maliden caman bɛ wula fɛ dusukun sɛbɛkɔrɔ jara kosɛbɛ ka sabu kɛ Mali kun ka hamina ye sebaaya yɛrɛ ka sɔrɔ Mali fɛ kosɛbɛ min ye a ko kɔni juru cani la lɛrɛ caman kɔfɛ u kɔni taara i k'a dɔn k'a fɔ min ye ŋwɛn na o ŋwɛn senfɛ Mali ye sebaaya sɔrɔ la Guinée kan an k'a jaw lajɛ. Ça arrive, hein, les plus grands sont passés par là. Il a un pied, effectivement, il a bien un pied derrière la ligne, c'est ce que je regarde. Voilà, très bonne technique, hein. Depuis le début, il garde toujours un pied derrière, il pousse bien. Il n'y a rien à redire sur cet arrêt. Et vous êtes un marabout, hein. Vous avez dit que le joueur malien avait qualifié son équipe sur le 5e tir. C'est voilà. Terrible. C'est souvent le cas hein, sur les séances de pénalty que les joueurs, on va dire, les plus talentueux, ne réussissent pas. Dans tous les cas, la Diarra qui confirme qu'il est, voilà, peut-être le meilleur gardien de cette édition-là, le capitaine sauveur, même si évidemment, il va falloir que Koulibaly transforme ce pénalty. Est-ce que Sekouba Kamara
va réussir à dévier la dernière tentative de Koulibaly pour que son équipe reste encore en course pour aller chercher cette finale. Évidemment, la concentration pour Koulibaly, le coup de sifflet. Koulibaly face à Camara. Koulibaly qui s'élance. Koulibaly, et c'est au fond, le Mali qui va se qualifier pour la finale de cette édition 2021 au bout du bout, comme il avait fait face au Congo. Eh bien, ça s'est joué sur un détail, et cette parade de Diarra qui aura finalement été décisive. Le Mali qualifié, le premier qualifié pour ce CHAN. Tabarakala nin kɔni ye k'a dɔn k'a fɔ maliden bɛɛ ɲi bɔ fiɲɛna kunungo wula fɛ Kulubalikɛ ale kɔni kɛra ŋɛlaba tani ye Mali fan fɛ o y'a sɔrɔ min jigi jara ale kɔni sera ka k'a don ka ntolan kelen nabɔ jɛlenya yɛrɛ kɔnɔna la ko kuma Mali ka ntolanci la laban min tun ye Kulubalikɛ ale kɔni k'a dɔn farikolo ɲɛnajɛ jamana bɛɛ lajɛlen jigi tun bɛ ale kelen kan ale min ye sen laban tani ye kuma hadamaden baliku jɔlen ɲɛ couleur bɛ yɛlɛma o yɔrɔnin kelen k'a kɛ bilenman ye a ma sɔrɔla k'a fɔ a pression dɛngɛrɛnɛ ka bon kosɛbɛ nka jawabu jaabira ale kɔni sera ka ciliw kɛ ka se ka maliden bɛɛ lajɛlen nisɔndiya a ko kɛnɛ kan na a yira k'a fɔ minisiri min bɛ farikolo ɲɛnajɛ ko kunna n'o ye Musa Agata yɛrɛ a kɔni fana ka jija sɛbɛkɔrɔ fole maaw fɛ kosɛbɛ ma sɔrɔla k'a fɔ ntolanta in kɔni ko kɛnɛ kan na a ka wulikajɔbaw b'a la ka kɛ a yɛrɛ minisiriya fari bilali pewu k'a yɛrɛ kɛ farikolo ɲɛnajɛ kɛbaa ni supporter gansan ye kosɛbɛ ko in kɔnɔna la min na ani maaw bɛ ntola filɛ bonya ni karama kɔnɔ wa i k'a dɔn ko in fana b'a ni kan fɔ jonjo in a ka segin ka na Mali la cogoya min na kuma Mali ni Marɔku bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ laadala Mali cogoya ye larabu tisan ye an k'an jija cogo bɛɛ lajɛlen na Mali ka se ka sebaya sɔrɔ Marɔku kan waasa ni jonjo ka na jamana kɔnɔ a kana fɔ an ka fɛn bɛɛ dajigɛ nin fana ka kɛ nisɔndiya ye ka ɲɛsin jamana ma nin waati ninnu na o kama minnu ye supporterw ye n'o ye ntolanda kɛnɛ maa 12 ye n'o ye 12e homme ye olu fana ye cɛsiriba kɛ k'an ka denmisɛnninw kɔkɔrɔ don kosɛbɛ ɲɛnɛma kɛ o fana kɔ supporterw bɛɛ lajɛlen ka bonya ni karama bɛ kɛnɛ in kɔnɔna la o supporter min ye club minnu ka maa ɲɛmaw bɛ yen o fana y'u ka nisɔndiya jira n'o dɔ ye Asaba Kamara ka bɔ Kayikaw fɛ u bɛɛ lajɛlen y'u ka nisɔndiya jira minnu jaw bɛ folofolo la bɔlɔlɔw sanfɛ Mali ale ka sebaya ko ale kɛnɛ kanan na an bɛ dugawu don k'u ye n'an bɔra yen an bɛna kibaruya nasiratigɛ wɛrɛ la kunungo fana kiri ni woya tun wulilen don Bamakɔ ani Mali yɛrɛ faaba dɔw kɔnɔ min bɛ tali kɛ hakilina dɔw taara an ka jamana faamaw fɛ minisiri min ɲɛsinnen don dugutaga ko ni tani ka segin koɲɛw ma ni o ye bolimafɛn kelen o kelen tɛmɛni péage la i don dɔ n'i bɔtɔ tile kɔnɔ i mana tɛmɛ ko hakɛ min kɛ i na o musaka sara ko in kɔni bataki dira a mɛnna fɔ ka segin a kan ka tila k'a bɔ a jɔ a kɔrɔ k'a sɛbɛkɔrɔ ɲɛfɔ maaw ye nka gɛlɛya ma dɔn kosɛbɛ fɔ a baara daminɛli mobili bolilaw n'o ye syndicat ka lapsa jɛkulu ni chauffeur ye olu kɔni y'u cɛn k'u jɔ min kɛlen filɛ ko a tɛ ɲɛ olu kɔni bɛ jɛn n'a ye dɔɔni ka fara min ye péage sarata kan k'a kɛ mobili donni n'a bɔli i tɛmɛ o tɛmɛ ko ka se ka musaka sara ko foroko ni laban na to a doki sara la o kuma o la siraw tigɛra Kulikoro sira kan Segu sira kan i kuma ye mobili 100 yirika olu kun jɔlen don k'a sabu kɛ kunungo u ye sira tigɛ bɛɛ lajɛlen na min ye mobilitigiw yɛrɛ fana ye parantiw bila kunungo moto taxi fara taxi ordinaire kan n'u ye maa o maa ye ko maa b'i kun ka taa u b'i lajɔ yɔrɔnin bɛɛ ka passager sama ka bɔ i kun k'i langolo bila ka tɛmɛ kunungo o jateminɛ kɛra sotaramaw tununa pewu Bamakɔ i b'a fɔ ko u furala ka taa bila kɔ kɔfɛ an ka kibaruya ɲini Amadu Jara ale ko sugu tɛ tɛmɛ ale tulo kan cogo si la sabula ale fana ka kibaruya ɲini fanga ka bon olu kow fan fɛ kosɛbɛ ale ye ɲinini dɔw k'a ko kan dugu kɔnɔ an k'a lajɛ ka kɛɲɛ ni baara jɔ in ye transporteurs ka lafasalikɛ tɔnw o fɛ k'u ka dusumagoya yira jamana ɲɛmaaw la min bɛ tali kɛ péage ko kan. fɔlɔ péage kun y'an bolo 24 heures de mais gouvernement y'a laɲini ko kɛ péage kɛ i ta o ta i b'a ta tani ka segin bɛrɛ se péage la i b'a ta o ye doni min ka girin a ma doni wɛrɛ b'an kun olu ka girin ka kɔrɔ n'a fɔra ko nin fana fɔra an ka doni kan an bɛ dɛsɛ an ka mobili kɔrɔ denbaya yɛrɛ tɛ se ka dumuni kɛ. ka fara péage ko kan transporteurs u y'a yira k'a fɔ wa ko gɛlɛya caman b'u da la tuguni. i bɛ taa sɔrɔ gendarmerie jɔyɔrɔ 2 ni 3 b'a la minnu yɛrɛ bɛ taa ko ka taa sirakun kɔnɔ u bɛ taa an ka wari bɛɛ bɔ an kun wari surafɛn bɔ bɛrɛ caya hakɛ si t'a la n'an bɔra péage la an bɛ taa ko pesage bon fɛnkɛ dɔ fɛnɛ bɛ yen ko tuguni mobili se o se tɔni kelen o tɔni kelen k'i b'o fana wari sara port mɔgɔ ye port autonome mɔgɔ ye. yan transporteurs ani jamana ɲɛmaaw olu ka bɛn fɔ la transporteurs ka lafasalikɛ tɔn caman u y'a yira k'a fɔ ko don n'a nataw la k'o bɛna baara bila boloda.
tabarikala mobili bollaw kɔni ye mobiliw tile bila kunun ka te barada ta ka tilen ka ngɛlɛzo yɛlɛ te da kunna kunungo ni ka denmisɛnninw fana bila ka maaw lajaba dugu kɔnɔna la min bɛ tali kɛ sofɛri fɛn o fɛn mana u ka sariyaw sɔsɔ n'o ye ko ka maa dɔ ta ka bila yɔrɔ dɔ la o fana jateminɛw sɛbɛkɔrɔ kɛra Bamakɔ kunun min yɛrɛ fana ma nɔgɔya cogo si la ko in yɛrɛ kun ye mun ye n y'a fɔ tentɔ minisiri ye hakilina dɔw ta jamana marabaa ɲɛmaw ka danganaya kɔnɔ ko ka péage kɔni sarali kɛ bolimafɛn tɛmɛ o tɛmɛ de i b'o musaka de sara a ka bɔ n'i ye tako kelen kɛ i tun bɛ tile kelen kuru kɛ ni o ye ko nin ye gɛlɛyaba ye ko in yɛrɛ guwanni kama minisiri ye hakilina kura dɔ ta kunun a ko la tuguni waasa a ko ka ɲɛɲini ji ɲɛma jɔlen na minisiri ye mun ta tuguni dɛ Yusufu Kulubali ɲama ni o hakilinaw ye ka kɛ ni nin ɲɛfɔli gafe ye min yɛrɛ bɔra ni araba in minisiriso min ɲɛsinnen don taa ni segi ale ni siraba ko ma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko péage saracogo kura min kun bɛ yen n'o de ye i tɛmɛ o tɛmɛ ka wari sara k'o daminɛni bɔra dɔgɔkɔrɔ k'a bila février kalo tile 17 nata in na ka kɛ ni minisiriso ka fɔli ye ko nin waleya in yɛrɛ k'a bɛ ka kɛ ka kɛɲɛ ni minisiriso caman ka bɛnkan dɔ de bilali ye sen kan min yɛrɛ tɛgɛnɔbila kɛra mɛ kalo tile 14 san 2008 n'a yɛrɛ bɛ tali kɛ péage dilanni ani musaka minnu kan ka sara péage la o kun kan ni kunnafoni sɛbɛn b'a yira tuguni ko nin saratogo kura in ni bɛnkɛra ka minisiriw ka lajɛ senfɛ min kɛra février kalo tile 19 san 2020 k'o kɔni bɛ ka waleya UEMOA jamana tɔw bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na nin sɛbɛn bɛ tila k'a yira k'a fɔ ko an ka jamana ye musakaba don sira minnu dilanni na k'olu kɔni labɛnni k'o ye bɛɛ lajɛlen de kungo ye k'o de la ko maa maa bɛ boli siraba kan k'o sen kan ka don sira lakanani ale ni u mɛnni si la Yusuf Kulubali ko minisiri kɔni ko nin hakilina in bilalen bɛ jamana ɲɛmaw ɲɛkɔrɔ kabi sa 2018 waati bɛnkan dɔ de don waasa jamana ka sɔrɔ yakubayali koɲɛw bɛ se ka sabati nka ko in kɔni a ma nɔgɔya cogo si la n'a ko lajɛ ni ji ɲɛma jɔlen na sanga 41 o bɛ nɛgɛ ɲɛ 7 kan ko min ye ministre de la défense colonel Sajo Kamara ani attachés ni chef de cabinet ni chef de chargé de mission minnu bɛ i k'a dɔn défense la ni k'u bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔmada in na renouveau don kibaru kɔnɔna la Fanda Tomota an bɛ bi ta bila yan sabula ni jɔakun bɛ kuncɛ n tɛ kɛlɛ tigɛ maa la waati jango juma setɔ dɔw ye lahɔrɔma don ye an bɛ hakilinaw sigi ɲɔgɔn kunna kuma bi fɔ ni maa min b'a la ma n'o tɛ je suis très sage aujourd'hui ko tagabolo ka wusa sɔgɔmada in na o ye tabarikala ye Amadu an b'i fo sisan an bɛ taa siraba sanfɛ sɔgɔmada in na taa ni ka segin bɛ cogo di sirabaw bɛ lahala jumɛn na fɛn min ye Sori Ibrahima Jalo ye an ka nɛgɛ kɛrɛfɛtigi Sira Kamara ka yamaruya kɔnɔna la an bɛna wele bila Sori ma a ka se ka siraba kunnafoniya di aw ma